بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى الذين قيل في حقهم واخلص لآل محمد حبا ترى عين الهدى في حب آل محمد أما ما شرف لا تبلا جبا وموبلا جلين فو نسلامي كفولي نوي على كيشنا كهنا كبركة أم الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلين أبو أو بسم الله كوكرا أو كجم كمان دي حكم كنا لا نوي دين برو مية جم كهنا سكلينو شرف لا تبي جبرانيكا nabe wuli ka se karamo ma anika karamo bismillah wala saka baroke ni wi dine kuna fununa bi an kelimka an karamo bismillah an fe kene kana mamite dunay an jamu kan kan dunante jamana ko jamana ko kan adonne non ni aka cesri naka wuli ka joy dine bara hukumu ko na no e Sheikh Alhaj Alhasan Sangare ali dine barakela do wajulu kela do lasili kela do wa wuduhul islami sarahatan no jamiat ansar din islami ka wajul kala ka ton o fana mado amedel ka fo sayyid Sharif Usman Madan Haidara ay ceba mun glan kubla terrain ka ala tawnya fo mawe ale o ceba doye ana bina je ka boroke dine puno fundola na yana ngado anga boroko na me ankara mo bismillah ka fay ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Hassan ame sungolo konnala sungolo yi alaka kalubay wa kalubay fana konnala ko bado fana kera kalo bayin fana konnala o ko banu nun doy ere tokoma no al imam al hasan ka ko alenye to wore mada al hasan ka ko cheminye o al hasan o bangina ka be ni sungolo bayin kle tan ani duru dondoma o no watu sera an kan wajibi do an waslame hakli jigi o ko banu nun ko ngara mo nyingal folo mi memolo kala sima o ye imam hasan yerebe ton no konnala Tommy na fuma ko ahlul bait no kira sumo ka tombay o kira sumo no ne ulu kanu nafaj me ulu kanu na le ayo alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammad bin abdullah wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurd al-mayamin wa man walahum bi ihsan ila yawmin la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim na'am alhamdulillah sheikhna al-fadil ami ala fuka ala barkada anika ala wala nyimando ka solike ala kraka muhammad sallallahu alaihi wa sallam ana sodunge sanuma wana ka sahaba nyimo ani mo tugula ulu no fe fokata si alkiyama jodoma o ko fe amikla ka folidi awere minu mi barala teleso en kono ya shunikle ka mo bo kumbana dina kumbaw ni jamana kumbawla amma nyina ala fe rabbi ala kane awse anyere koro ala kana sutura ala kana labla baran halbi ala ka nyana wulu ala karabunya ko so salli ala rasulil karim o ko fe alhamdulillah yana nga do kuma kono manga sababu nyuma fu no de sayyid Sharif Usman Madan Haidara shamsun nahari badrul layal nurul salam fasihul lisan cheminga baray akari kabo ko folima ambi ala de lay ni sungolo bayin kono ka nyina ala fe hera chama be ala bulo ala ka kestrifkay albi ala ka sen sabati amogo mi jien an allah ya rabbi ala ko kana anaka demaya anaka nyom bela jelen solli ala rasulillah ayo alhamdulillah ustaz ika nyin ngali sisa misro ka soma no de fi samandiya jumbe ala kara somo kanuna oye mawdu min kono frele do kosobe video de fodo bitaki da jango on ye kalando yi alman banyina ala fa ala ka non safati amin ali betu ni ansigira ka ambolu kofo de tabarrukan ka barka nyini u kofolla nyanda ali betu alhamdulillah oluka ko emiye o la ko dona depuis o mana ala ka du ko le resan fe flo ala ka meleka yo don ala yo don o fokata si unali yerama unale ko fe dona bo tale ko fe fona o dona o me alhamdulillah o kofoli o de be ansrunya ala o de bamla ko ami don fu kafsa man diawla ko sebe kira sumo kanu nafa mimbola ala bilibili doy jume ala ko qur'an kono kullu asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba na'am mami ala kira cira kana ciden yalla se ka sigi tugu fo mo goy ay desebato deme ay balmaya tugu setigi ka hina sendala fama kiri nyumantike jotigi ka jodama jalaki tigi ka jalaki dama ay hina musola ay hina yatima dewna mami alakra muhammad sallallahu alaihi wa sallam na cira kana ni fo alaka jawni ay la jarabi chama so abeba kalama bugola foka yele nyun kari we kisawi ay wa anta fo kambe do kono kada ka wati chogoya koso
kira gɛnna ka bɔ a faso la a yɛlɛla kulu sanfɛ a senw fununa a ye su 3 de si kulu wo kɔnɔ o kisaw fana o dɔnnen don ayiwa kɔngɔjugu ye kira sɔrɔ degun la belebele dɔ ye jumɛn i gɛnna ka bɔ i fa yɛrɛ ka du kɔnɔ k'i bila ka taa wali jamana ka nin bɛɛ lajɛlen ye degun ye mais kira ɲininkara ko yalima i cira an ma kana diinɛ lase an ma ayiwa ka nin hɛrɛ kumaba in fɔ an ye k'an ka diɲɛ ɲ'an bolo parce que silamɛya bɛ diɲɛ de dilan ka tila ka lahara dilan ka an ka diɲɛ dilan ka tila k'an ka lahara dilan o tuma o kiraya min ni ala y'i ci ka n'o ɲɛfɔ an ye nin fɛn belebeleba in yalima an kan k'i sara ni mun ye wari wa jɔyɔrɔ wa ou bien k'i nommé k'i kɛ président ye an kan k'i kɛ jumɛn de ye an kan k'i sara mun na ala kira ko nin jaabi ne yɛrɛ bɛ ala kɔnɔ nin jaabi la yɔrɔ bɛɛ ala ye aya jigi k'a fɔ ala kira sallallahu alaihi wa sallam k'a f'u ye a f'u ye i ɲininkabagaw ye a f'i ka sahaba ninnu ye i k'a fɔ silamɛ bɛɛ yanni ka taa se diɲɛ wuli don ma la asalukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba ne ka cidenya in ma wari ɲini a fɛ a la ma sanu ɲini aw fɛ a la ne ye mun ɲini aw fɛ a ye kɛ ne muhamadu bɔnnaw fɛ a ye kɛ n somɔgɔw fɛ ni minnu ka surun ɲɔgɔn na ni minnu bɔra ɲɔgɔn na a ye kɛ olu fɛ ustaz kan hali n'a y'a sɔrɔ kuranɛ m'a fɔ ko an ka alakira somɔgɔw kanu sallallahu alaihi wa sallam kira cira de kana anw de bɔ bolo la mɔgɔ ka mɔgɔba o den kan ka k'i bolo cogo di o kan ka bonya i bolo i b'i ka maaba yɛrɛ den bɔ a la an ka jamana président n'i y'a ka wulu jɔ ka ne jɔ k'a fɔ sisan ko tɛgɛ da Alasani tulo kɔrɔ walima a da wulu in tulo kɔrɔ n'o ye président ka wulu ye wallahi i ja bi gɛlɛya k'a da ne tulo kɔrɔ ka président ka wulu to yen mun kama président gasi kosɔn mun kama président ɲɛsiranya kosɔn o ye wulu ye mais o kɔrɔ tɛ wulu ka fisa ne ye i y'a to yen dɔ de gasi kosɔn mais o ye an ka diɲɛ faamaw ka a tɔgɔ ye di kuma ye exemple ye min b'i fɔ mais kira yɛrɛ dun kira belebeleba min n'o cira anw ma o denw o mɔdenw o bɔnnaw la ilaha illallah allahu akbar naam asilamɛw hali ni aya ma jigi o la hali ni kuranɛ ma jigi o la ala barikada yɛrɛ de b'a kan ka jakuya ye n'a fɔra ko nin ye kira somɔgɔ ye ko nin bɔra ala kira la ko nin ye kira mɔden ye walima nin y'a den ye ala barikada yɛrɛ de b'a wajibiya an ka ko an k'o bonya an k'o kanu an ka tugu o la an ka ko to o ta la an ka julo ye an k'o fisaya ka tɛmɛ an yɛrɛ kan sabu n'i k'i bɛ maa o maa fɛ n'i ma k'a den fɛ n'i ma k'a bɔnna fɛ bilahi n b'i fɛ o ye nkalon de ye donc o la n bɛ se ka min fɔ kuntala surunyana o ye o de ye jango alakira yɛrɛ ko sallallahu alaihi wa sallam a ko Hasan ani Huseini k'olu bɔra ale kira de la ana min hasanin wa hasanun minni ahabba Allahu man ahabba hasanan wa abghada Allahu man abghada hasanan allahu akbar o ye hadisa fɔ cogo dɔ ye Huseini ta fana bɛ yen kira ko nin ye Hasan de ye ne bɔra Hasan na wa Hasan yɛrɛ fana bɔra ne la ka d'a kan nɔrɔ ninnu bɛɛ ta yɔrɔ ye kelen de ye nɔrɔ ninnu bɛɛ ta yɔrɔ ye kelen de ye o tuma ala m'a kanu maa min ye Hasan kanu ala m'a kanu maa min ye Huseini kanu nka ala ba maa bɛɛ la i ka maa bɛɛ laban tiɲɛ i ka maa bɛɛ halaki hali n'a bɛ seli hali n'a bɛ su parce que o bɛ faamu hadisa in kɔnɔna na i bɛ seli i bɛ su mais suntigi selitigi e ko i t'o bɔnnaw fɛ wallahi hali i k'a dabila o ka fisa kɛ de siga t'a la o tuma ko ala ka maa kanu maa min Hasan kanu ala ka maa kanu maa min Huseini kanu wa ala yɛrɛ ka ban maa la maa min banna ninnu a ɲɔgɔnna fana fɔra Ali ma Allahumma wali man walahu ni maa min ye Ali kanu ko Ali k'i ka ɲɛmaa ye ala o tigi kanu ala ni maa min ye Ali kɔniya ka Ali juguya ala ba o tigi la Fatimatu Zahra kun a ko Fatima bid'atun minni yu'limuni ma yu'limuha wa yu'dhini ma yu'dhiha kira ko Fatima ne Muhamadu farisogo dɔ de don n'i y'a puruti a bɛ komi i ye ne kira de puruti n'i ye fɛn kɛ Fatima la n'a digira la a digira ne la nka n'i ye fɛn kɛ Fatima la n'a diyara ye a diyara ne alakira ye sallallahu alaihi wa sallam o tuma an bɛ se ka min fɔ ɲininkali in na kuntala surumana o de ye nin ye parce que hadisa minnu nana nin babu kɔnɔna na a ka ca kojugu ala belebele dɔ ye jumɛn alakira ko nahnu ahlu baitin la yuqasu bina ahad anw de ye so dɔ kɔnɔ mɔgɔw ye kira somɔgɔw ani ala kira yɛrɛ kira ko maa si ka bonya tɛ pese olu ta la a tɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ ni maa si tɛ suma non ni maa si tɛ suma allahu akbar ne Muhamadu ani somɔgɔw anw ka bonya ani maa si ta tɛ se ka suma ala ka dugukolo sanfɛ o de kama n'i ye salatu Ibrahima lajɛ a bɛ fɔ ko an k'o min yɛrɛ fɔ an ka seliw la k'o de nana Bukhari la k'o de nana an ka kitabuw la salatu Ibrahimaya
ni dusukun gerinda ale yɛrɛ de bɛ sin ka alakira somɔgɔw bonya f'i ye ko allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima ko ala kisi ni nɛɛma barika ala iyo ke ibrahima na kolew ka cogo min mba ɲini fɛ i k'o ɲɔgɔnna fana kɛ alakira ka kɔlɛ kan ani alakira ba yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam wa i ye barika min d'u la ala mba ɲini fɛ i k'o ɲɔgɔnna barika don alakira la wa i k'o ɲɔgɔnna barika don alakira somɔgɔw la sallallahu alaihi wa sallam o kuma kan nin babu in kɔni a ka jan an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuya ɲuman d'an ma mais imam shafi dɔ ka kuma dɔ b'a kan أقول يا آل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في الكتاب أنزله يكفيكم من عظيم الفخر أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له الله أكبر أقول كرا سمغو نعم أو سرا أو يوسكوي أو سرا أو يبنيكوي نعم k'a fɔ aw kanu ala yɛrɛ de y'a wajibiya ka tila k'a jigi kuranɛ kɔnɔ ko aw ka kanu ala y'o de kɛ diyagoya ye kuranɛ kɔnɔ k'a kɛ farida ye seli ni su ye farida ye cogo min ko kira somɔgɔw kanuni ko o fana ye farida ye o cogoya kelen de la n'o tɛmɛna ka bɔ yen ko maa ka seli ti minɛ f'o tigi de ka sɔli kɛ ala kɛra n'a somɔgɔw ka sallallahu alaihi wa sallam Naam. Asilamɛw ni so in ka bon bonya so de ala kira so ye karama so de kira so ye kuma kundala surunya bɛɛ la i ka ɲininkali jaabi la an sera ka min fɔ nin dakurunya fila waati koro kosɔn o de ye nin ye i y'a fɔ cogo min na walana ye walana fɛrɛlenba de nka kuma kun ye ni nɛn kɔrɔtara hakili bɛ sɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ an bɛ imam hasan de ka sigi la e yɛrɛ tɔgɔma an b'a dɔn sibiri nata ni ala ma basi kɛra sibiri su ka dugu ye kari la o ye wajuluba kɛnɛ bɛ sigi imam hasan tɔgɔ la bangoni janginɛbugu la an karamɔgɔ sede sherifu sɔnɔ da yɛrɛ ka denbaya kɔnɔ a dugusɛjɛ o ye ɲɛnajɛw ye imam hasan yɛrɛ an delila ka kuma a ka ɲɛnamaya ni a bangera cogo mun na o nisɔndiyaw an delila ka dɔ fɔ la mais bi an bɛ fɛ ka fɛn dɔ ta imam hasan na parce que n'i kɛra mɔgɔ fɛ a ja tɛ a foto tɛ k'o ladege a fini don cogo in ko tɛ nka jogoba mun tun b'a la an fɛ i ka dama damani fɔ an ye i tɔgɔma ka jogobaw la jogoba mun n'an bɛ se k'olu to an kɔnɔ an yɛrɛ k'a ɲini k'olu ladege. Allahu akbar. Naam. Al-Hasan إذا ذكرتموه فالتمسوا منه دروس الله أكبر الله أكبر ni hakili jigina hasan na i kan ka taasi darisu ani wajulu kan sɛbɛsɛbɛw de sama ka bɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ka da ka ninnu ka ɲɛnamaya ye lulu ni jama de ye siga t'a la naam olu de ka bɔ an bolo a bɛ misaliya nɔ da a b'o sanfɛ naam hasan yani an ka se hasan yɛrɛ jogow ma ala kira ko fɔlɔ a ko adibu awladakum ala thalasi khisalin hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baytihi wa qira'ati alquran fa inna hamalat alquran fi dhilli llahi yawma la dhilla illa dhilluhu ma anbiya'ihi wa asfiyaihi kira ko a y'a denw jogo don ni koɲɛ saba ye n'a sera k'a denw koro k'u jogo don n'o koɲɛ saba ye diɲɛ bɛ k'u bolo hɛrɛ ye wa lahara bɛ k'u bolo hɛrɛ ye mais ne bɛ kelen tigɛ ka bɔ a la n bɛ fila ta waati cogo kosɔn a ko a fɔlɔ ye min ye a y'a denw jogo don ni ala kira kanu ye kira jogo a y'a denw jogo don ni o ye ni kira ka kuma ye sallallahu alaihi wa sallam a ko a filanan a y'a jija a k'a denw jogo don ni ala kira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a somɔgɔ sanumanw olu kanu an'u jogo ye hasan a jogo la belebele dɔ tun ye jumɛn ye maa kun don maa min kulen don n'a yɛrɛ ye a kulen don n'a yɛrɛ ye c'est-à-dire ala ye min k'a ye a kulen don n'o ye wa n'i ma farati yɛrɛ hala a karilen don ka jan a ka hakɛ kɔ k'a to i bolo dɔ ka hɛrɛ kosɔn o dalilu ye min ye kuma min ni Seydina Ali fatura Muawiya ani imam hasan ɲɛmɔgɔya ko kɛlɛ o nana wuli ayiwa silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ko an bɛ hasan ka ye dɔ ko an bɛ muawiya ka ye o kisa in ayiwa o walawala cogo o ye a damana mawudu ye n ka kuma t'o kan mais hasan kɔni ala kira ye min fɔ a ko a kɛra ɲɛmaa ye o silamɛw ka ɲɛmaa a y'a bila a la o ko ɲɛmaa don a m'a bila a la o ko ɲɛmaa don wa lahara fana ale de ye silamɛ funankɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye ka don alijinɛ kɔnɔ al-Hasan wal Husayn sayyida shababi ahli al-janna alijinɛ kɔnɔ funankɛw olu ka ɲɛmɔgɔw o de ye hasan ni huseni ye lahara don n'u y'u bolo si maa min ma se ka foyi t'a la i bi don
ya rabbi ala k'an yira o la lahara don an b'o ɲini ala fɛ ala k'o kɛ ala kira bonya kosɔn a jogo la belebele dɔ ye jumɛn ye ni n bɛ fɛ k'o fɔ sisan Imam Hassan ngi ma sisan ko hala karilen don ka jɛn a yɛrɛ ka hakɛ kɔ silamɛ dɔw ka lafiya ɲinini kosɔn walima adamaden dɔw ka lafiya ɲinini kosɔn kuma min dɔw ko Hassan i bɛ k'a ye Muawiya i bɛ k'a ye ale nan'a ye n'ale ko a bɛ k'a ye joli bɛ bɔ a ko cogo di a ko ne jɛnna ɲɛmɔgɔya in kɔ hali n'a y'a sɔrɔ ne n'a ka kan n jɛn'a kɔ ka d'a kan ni n kɛra ye bi silamɛw joli bɛ na bɔ o tuma silamɛw joli tangani kosɔn ne Hassan ne ka hakɛ ye ɲɛmɔgɔya de ye n'a ka kan maa si n'a man ka bi ala ka dugukolo sanfɛ ka tɛmɛ ne kan hali n'a m'o fɔ o ye tiɲɛ ye o jɔnni n'a ka kan ka tɛmɛ ale kan o maa tɛ mais a ko ne bɛ jan kɔ walasa silamɛw kana na bila ɲɔgɔn na joli kana na bɔ parce que jamakuluba b'ale nɔfɛ jamakuluba bɛ Muawiya nɔfɛ a don n'a kɛlɛ ko a bɛ kɛ ni hakɛ min bɛ bɔrɔndɔ maa si ta hakɛ dɔ ni ala kelen tɛ o tuma Hassan ko ne jɛnna n ka ɲɛmɔgɔya kɔ n y'a di Muawiya ma e k'a ta o dabɔra mun kama silamɛw joli tangani kosɔn o dabɔra mun kosɔn walasa an ka se ka ɲɛnamaya parce que ala ko kuranɛ kɔnɔ n'i ye ni kelen ɲɛnamaya i kana siga la fiyewu k'a bɛ komi i ye diɲɛ kɔnɔmaa bɛɛ de ɲɛnamaya k'a ta an fa adama na fo ka taa bila diɲɛ wuli la adamaden fɛn o fɛn bɛ na k'a bɛ komi i y'o bɛɛ de ɲɛnamaya komi n'i kɛra sababu ye ka ni kelen bɔnɛ k'i kana siga fiyewu k'a bɛ komi i ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen o kuma Hassan ko ale jɛnna a ka hakɛ kɔ mun kama joli kana na bɔ ni yɔrɔ la an bɛ Seydi Sherif Usman Madani Haidara fo k'a wale ɲuman dɔn n'i y'ale lajɛ fana i bɛ Hassan de jogo ye ale la parce que ka d'a kan ale jɛnna ka hakɛ caman kɔ jamana in kɔnɔ yan bilahi a dabɔkun ye jumɛn ye tɔɔrɔ kana na walidenw sɔrɔ tɔɔrɔ kana na jamanadenw sɔrɔ ale jɛnna ka hakɛ caman kɔ i n'a fɔ Hassan fana jɛnna a ka hakɛ kɔ nin don cogoya min o y'a jogo la belebele dɔ ye a filanan ye jumɛn n'a an y'a lajɛ sisan a jogow ka ca Hassan fɔnisere kun don n'a kun y'i sɔn silamɛ tariku bɛɛ bɛn'a kan ni Hassan kun y'i sɔn i taatɔ la i b'i kɔfilɛ de a kana n'i wele k'a minɛ i la fo don dɔ la o y'a ɲininka ko Hassan ko mais e ka bɛɛ cɛ ka di k'a kɔrɔ ye jumɛn ni min nan'i deli dɔrɔn i b'a cɛ k'a d'o ma ni min nan'i deli i b'a cɛ k'a d'o ma a ko ne yɛrɛ ye delikɛla de o de kama ne tɛ se ka delikɛla segin Allahu Akbar ko ko ye delikɛla ye ko cogo jumɛn an b'i tɛgɛ jantɔ la maa si a ko ne ye ala welela de ye ne bɛ ala deli ne kɔni tɛ ala ka jɔnw deli o ye tiɲɛ ye nka ne bɛ ala deli o tuma ni ala fana ye ne bila a ka jɔn minnu ɲɛ n'olu nana ne deli ni ne y'olu diɲɛ ala min bɛ ne ɲɛ ne bɛ ala deli n bɛ siran ala kana na n diɲɛ o de kama ne b'a d'u ma i ye Hassan jogoba dɔ ye ayiwa ka kisa kelen kɛ ka kuma kun cɛ a dogow denkɛ la n'an ye Hassan jogo dɔ an denw na u b'an bonya u bɛ ko to an da la ka d'a kan Hassan ni Fatimatu Zahara u bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'a sɔrɔ a si ma tɛmɛ san 7 kan san 7 san 6 mais don nana se a ye ba fɛ dumuni kɛ dabila ba y'a wele k'a ɲininka ko o tuma i ɲuguranna de a ko la a k'o tɛ a ko ziranna ne ni e kɛtɔla ka dumuni kɛ ça fait dire dumuni sanfɛ sogo walima dumuni sanfɛ jɛgɛw walima e mago bɛ dumuni fan dɔ la k'o ta k'o dun n bɛ siran n bolo kana n'i bolo kɔn k'a ta k'a dun o kana na kɛ ma danga ye o de kama n ko n b'a to i ka dumuni kɛ fɔlɔ n'i fara kuma min ne bɛ sɔrɔ k'a dun ala i bɛ hinɛ santé na i bɛ masa bonya santé na jogo jumɛn bɛ yen k'o bɛ se ka ye ni jogo ninnu sanfɛ o tuma an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'an lamɔ ni Hassan jogo ye yɛrɛminɛ min tun bɛ Hassan na sabali min tun b'a la muɲu min tun b'a la an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'o ɲɔgɔnna nɔgɔya ani silamɛden bɛɛ lajɛlen ala k'o k'an ye alakira bonya kosɔn sɔli ala rasulil karim ya rabbal alamin an karamɔgɔ yani an ka bɔ walanda kɔnɔ waati n'a cogoya kama an b'a dɔn an y'a fɔ kuma kɔnɔ san nin kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sigi y'a dɔn Sherifila duba kɔnɔ Bankɔni Janginɛbugu la kira somɔgɔw ninnu bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ bɛ sigi kabini Imam Ali Fatimatu Zahara kana an filɛ Alhasan ka kɛnɛ kan Alhuseini ka kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sigi an ka musokɔrɔbaw fɛ Bankɔni Janginɛbugu la n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ka sotigiw ye ale yɛrɛ bɛ alakira ka kɛnɛ sigi sallallahu alaihi wa sallam donc ninnu kɛra misaliya ɲuman ye kira n'a somɔgɔw ka laɲɛnɛmali yira an na kɛnɛ min ni o ye e yɛrɛ tɔgɔma ka kɛnɛ ye an ka muso Madame Haidara Halima Dagamayisa o denbajala b'ale de kunna ale de bɛ deli k'o kɛnɛ sigi ale de b'o kɛnɛ ɲɛnɛmaya o kɛnɛ yɛrɛ an y'o dati de fɔ o kan kɛ nin kɛnɛ ninnu yɛrɛ ɲɛnɛmali kuma kuncɛ kuma la nin kɛnɛ ninnu yɛrɛ sigili nafa b'a la wa alhamdulillah nafaba b'a la ka kuma kuntala surunya nafaba b'a la ka d'a kan ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ wa zakkirhum bi ayyamillah mɔgɔw hakili jigi ala ka donbaw la donba jumɛn bɛ yen min bɛ tɛmɛ alakira n'a a somɔgɔw bangeni dɔw kan ni donbaw ye Allahu Akbar
ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب نعم ala ka tamacɛma fɛnw ala ye fɛn minnu bonya diinɛ kɔnɔ k'olu bonya k'u gasi sigi k'u yira mɔgɔw la ko nin ye bonya fɛn ye a k'o yɛrɛ de ala ɲɛsiranya ye ni ala ka kuma de ye ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko arba'atun ana lahum shafi'un yawma al-qiyamah al-mukrimu li dhurriyyati wal qadi lahum hawa'ijahum wa sa'i lahum fi umurihim indama tarru ilayhi wal muhibbu lahum bi qalbihi wa lisanihi kira ko maa naani bɛ yen lahara don a ko ale b'olu surunali dɔn siga foyi t'a la k'i kana siga fiye ko ale b'i surunali dɔn a fɔlɔ ye min ye mɔgɔ min y'a dɔn nin ye ne mamadu bɔnna ye k'a bonya a filanan k'a dɔn ne mamadu bɔnna dɔ mago bɛ nin fɛn in na k'i jija k'i cɛsiri ka o fɛn in k'o problème in dilan k'a di a tigi ma lahara don k'i kana siga fiye ala kira ko ale ka surunali don b'i kɔnɔ a sabanan kira ko mɔgɔ min y'i wulila k'i jɔ k'a dɔn ko kira somɔgɔ dɔ mɔgɔ bɛ nin ko in na k'i wuli k'i jɔ ka taa ko ɲɛnabɔ ka n'a d'a ma siga foyi t'a la k'i kana siga ko ale b'i surunali don o tuma mɔgɔ bɛ min na sisan n'o de y'a laban ye naaninan ye a ko i kana siga maa min ye ala kira somɔgɔw kanu i dusukun na ka tila k'u kofɔ i nɛn na almuhibbu lahum biqalbihi maa min y'u kanu a dusukun na walisanihi ka sɔrɔ k'i nɛn kɛ k'u kofɔ lahara don k'i kana siga fiye ko ale b'i surunali don o tuma ni nin kɛnɛ ninnu sigira ala kira somɔgɔw de ka baara bi fɔ o bange datu silamɛdenw bɛ lakala o de la o dɔrɔn fana tɛ i b'a kalama an ba ninnu n'a denw sera yatimɛden hakɛ min b'a fɔ bi alhamdulillahi rabbil alamin a barika ala ye ka da ka bi an ye fɛn sɔrɔ bi k'a dun alimami ninnu ka bangedenw na n'o ye imam ali imam fatumatu zahra al-batul ani ka taa se imam hasan imam husein n'olu bangedenw sera an ba ninnu u b'u bolo bɔ u ka wariw de la hali setigiw tɛ mɛ fɛn o fɛn b'u bolo u b'a bɛɛ don dumuni na u ni fantanw bɛ jɛ k'a dun o y'u bɛɛ ye k'a ta tani jara tani famata ani ka taa se tani aisha ma nka an bɛ min ka kɛnɛ kan bi n'o ye tani halima ye an bɛ kuma o de ka ayiwa a tɔgɔ ye di ko kan bi ka d'a kan n'an bɛ min ka kɛnɛ kan don min ninnu bɛɛ ye ko bakɛlaw de ninnu bɛɛ ye baara bakɛlaw de mɛ n'an bɛ min ka kɛnɛ kan don min an bɛ kuma o ta kan ka d'a kan waati t'a bɛɛ lajɛlen labɔ hali ɲɛ bɛ ne yɛrɛ sigi cogo la kan i ɲɛ bɛ n pari cogo la san o san tanti halimatu saadiya n b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ hasan bonya kosɔn ala ka sirifila du ala k'a jɔlen to halimatu saadiya hami min b'a la hasan yɛrɛ bonya kosɔn ala k'a kɛ hasan bonya kosɔn k'a kɛ an fa sanuma in kosɔn n'o y'a furucɛ yarabi ala ka hami dilan k'a d'a ma n parilen don san o san hasan tɔgɔ la ale de bɛ nin don ne kana o de kama ne bɛ ala fo k'ala barikada ne yɛrɛ tɔgɔ alasan ayiwa e fana tɔgɔ ye alasan ayiwa ni ala sɔnna inshallah a bɛna mɛn n bɛ ala fo k'ala barikada ka n baw fo ka n ba fo ka tila ka n fa fo olu minnu ye ne tɔgɔ da hasan ma nimisa tɔgɔ ye na bi san o san n bɛ fini baw sɔrɔ k'a don hasan tɔgɔ la ka n pari ɲɔgɔnnaw cɛla n'i ye n datɔla ye i t'a dɔn fɛ ko nin ye fulakɛ tatɔla ye halimatu saadiya an b'a fɔ k'a barikada sadiri hasan ka anniversaire mana se a bɛ silamɛw sun tigɛ ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam kira ye maa damadɔw jate a ko lahara don an kana siga fiyewu ko ale b'olu surunali don k'u tɛ taa jahanama kɔnɔ k'u bɛ taa alijinɛ kɔnɔ a ko a y'a mɔgɔw jate ka taa an da bɛɛ ta n bɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn ta waati cogo kosɔn mɔgɔ min ye silamɛw sun tigɛ ala kosɔn silamɛ kelen mɛ a don mana se ale bɛ silamɛ maa 100 joli de sun tigɛ a ka ca kan an bɛ ala taala ni hɛrɛ maa tɛ se ka min fɔ ka s'a dan na an bɛ ala deli u ye dɔrɔn ko ala ka hɛrɛ kan n'o ye sadiri waati bɛ mɔnɛ don mɔgɔ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka u sago ye min ye ala k'a k'u ye an ba ninnu sirifila u bɛ fɛn o fɛn fɛ diɲɛ kɔnɔ ala k'a k'u ye u bɛ siran min ye ala k'u kisi o ma bi jaahi nabi muhammed sallallahu alaihi wa sallam yedi an bɛ an karamɔgɔ alhasan sankare k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn hali ni kuma ninnu cogoya i b'a dɔn kuma caman b'a kɔnɔ nka an ka waati baaraw ye waatila baaraw de don nka an y'a fɔ kuma daminɛ cogo ni nɛn kɔrɔta na hakili bɛ fɛɛrɛ yɔrɔ sɔrɔ nin sigi ninnu laɲini ye dɔrɔn ka maaw hakili jigin nin donba ninnu kɔ kana sɔn a ka tɛmɛ kan gansan kana sɔn a ka tɛmɛ kan i n'a fɔ don gansan tɔw bɛ tɛmɛ kan ko dɔ kɛ ala ye ko dɔ kɛ maa dɔ ka bɔ i nu ma wala ko dɔ kɛ i ni ala taala ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ min kɛ ala taala kama i ka tila k'i tɛgɛ jan k'a ɲini ala fɛ ni nin maaba ninnu ye ni nin donba ninnu ye k'i mako jira ala taala la siga t'a la i bɛ ala jɔyɔrɔ y'a la ala bɛ ko dilan maa dɔw kosɔn
wa ni ala ma ko dilan ninnu kɔsɔn a t'a dilan maa si kɔsɔn kira somɔgɔw ninnu ni ala ma ko dilan ninnu kɔsɔn ala t'a dilan maa si kɔsɔn an bɛ Alahu taala deli ala ka an mago bɛɛ lajɛlen dilan ka segin ka an b'a fo an'an ka musokɔrɔba n'o ye madame Hayidara Halima Dakamayisa ale min ka sababu la bi an ye nin jɛmukan in sigi ni ale bɛ Alhasan ka kɛnɛ sigi san o san an bɛ Alahu taala deli ale ni a kɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ ala k'u bɛɛ lajɛlen bolo mɛn u ka baaraw la u ye kira somɔgɔw kanu cogo min na yarabi ala ka an ni u bɛɛ lajɛlen kɛ kira somɔgɔw sigiɲɔgɔn ye jannatul firdausi kɔnɔ ala ka san nataw fana yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na ka segin ka Alhasan Sangare fo ka waleɲuman a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ la diinɛ baara la an bɛ kuma kuncɛni min ye o ye ka dugawu ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲini nin kɛnɛ in yɛrɛ bonya n'a barika kama ala ka hinɛ an ka musokɔrɔba la ma dɔgɔkun jan tɛmɛnen na an yɛrɛ ka musokɔrɔba fatura Soma Yɛlɛmara a taara ala ka hinɛ la an b'a ɲini nin kɛnɛ in bonya kama ani Alhasan yɛrɛ ka sigi bonya kama ala ka nin baara in kɛ hadiya ye ka ɲɛsin a ma ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen ka i fo k'i waleɲuman dɔn ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na sunkalo tɔ timɛko ɲuman ala k'o yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu